ambalma do ko ya me gadder sula ka fodde wode na jigina ni mana kono dafara kalonani ni den jigina ni mana o denyirini su kana do so kono parce que hada madende do na su do na yoro mi kaburu de do ko aya soro ulu ye do denyirini do kadu kene kono ya soro utenindo wonni yonnindo ubennenke ube jumanke na ya soro ba yoro do uba bila utake mogonyana ni su kora wakati dola nuba wogo be na soro la uba kolo soro la ubo katu bila kaburu sola parce que dikone in kato du yala parce que abe yoro mi ni du sera ube bonjora ka salla ka tebe silamia sariala donc nu be se ka bo ba yoro do uba boye wakati mi mogota kalama uba wogo be ka boye kata bila kaburu sola ni ya soro ube nu ya kolo do soro ni ma fu soro kaburu kono fano ya banne mo ko almami ko fe mogo jumane juma wa jibra ka almami no fe sallila almami be fi ngo fe nke sallila iba ka no fe inma juila al-imam li yutamma bihi almami kere awye de ya ka Allah degede almami be fi ngo fe nke sallila abe almami ko fe mogo ka iko ke wo minye ni e katawra e nyina na wajibi dola ube nyina na sunna dola almami bo ode taye men ni e nyina na almami kofe urukunu do de la almami to taye na be fe ngo fe nke ba ka no fe de bon ko mogo do ko ako ale ka bara be fanga ba ka keni aba keni numambolo de woni lahiya kantigela aka kala lahiya kantigena numambolo ba ka ke mo gorema o ko nunu de male a asar amogo do be u be fengo fenni keni kini bole ulu be se ka keni numambolo de haru ka sebelinu ka fembe o tigi o be akal lahiya kantigena numambolo fo itala emu ko ni mogo min nana misiri la futuri wakati de do e nana futuri salli de kama me ya soro misiri mogo ye jamu de ke ye futuri salli ube safola e ba ke chogodi ibe do ni futuri ngania de e be do almamini jamano fe futuri ngania na ya soro ube safo arakan folo de la e donna unno fe ni e ka futuri arakan sabat dafara ibe sigi ka tahiya ke kalmami fara nyogonya ngania duskun kono ka salamu bila ni ba fe ka jamu ke ibe wuli ka faruka futuri araka safo arakan laban fanala ibe wuli ka faruka safo arakan laban fanala ibe arakan kene soro fanala ni almami ni jama'a salamu bila ibe ka safo to dafani yere minna ya soro safo la ya arakan kelen teme e donna unno fe safo arakan fulana de la e donna ni futuri nganiye abe saba ke nyogon fe nu abe sigira ayet tahiya ka ye salamu ke ibe salamu ke almami ni jama'a no fe parce que fana ka futuri saba dafara donc ni ba fe ki ka safo salli ba salli ube ni ba fe kabila ni tarika so iba salli ni tarika so iba salli donc ni koni nana ibe do ni futuri nganiade innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri ma nawa ni e nana e kado ni futuri nganiade ciren ko bara siteke na makene nganiaye mo kelen kele yemmi ngania o de biye e do nani futura ngania minye ala bode sabe almamini jamabe safo minna ala be o de sabe uluye donc e be do ni futuri nganiade ni futuri sabat dafara ibe almami fara nyogonya ngania ka salamu bila
ka faruka safo fana ka arakan labanna iba ke wo cogo de la bon ko abe do bolo ni beta tamayro la no betu bilasira na be fara u be numan bolo de dima ni nyella da ko nenye nyogon foli ko ni la be fara nyogon nawo mo bora tungala o nyogon fo be ke kinimbolo de aba kinimbolo de di nyogon ma ne ka fo numan bolo be di nyogon na de la to la islamia sariala bo ko do ko amba fo ko ewa jamakulu min kisilendo e jamakulu min be qur'ana ne hadisa kala fahamu salafu salih ko mun be mo be salafiya kono ante se ko be bar kelen kelen fo nyi mi jani fo ola nu ko ninde qur'ana wa sunna la fahamu salafu salih sheba utabina tabina aqida sugu min tumbula mana hajini bara sugu min jogo min tumbu bolo ni mo min boka e salafiya ni mo min to kay te salafuya wa alaikum salam bo ko almami mi salifana adafara arakannani awulila kata durunama mo ko subhanallahi amasagi jamakulu tilala do wulila nofe do sigira ko be cogodi don ke bawo bolo ni salli ko ni dafara nani la salli fana dafara nani la shaykhul islam ibn taymiya ben ni fo majmu fatawala akoni alimami wulila kata durunama dankaniya be mogo bolo ko salli dafara nani ate be ka wuli ka fara alimami ka akoni wulila ka fara alimami ka dankaniya be bolo ko nani dafara ka salli ciyana bon ni mogo min ni dankanati bolo ko salli dafara e nyana alimami wulila salli ma dafade e wulila nofe fente ka sallila donc ni alimami wulila kata duruna ma jama ba fo subhanallahi de na masagi munu dankaniya ba uduskun kono ko salli dafara kana wuli asigilen ka toye ka alimami ma kono munu ni dankaniya tu bolo ko salli dafara ni wulila alimami nofe fente wulu ka sallila parce que do ba fo jamana kono ndella ka me do ka fatawa wula konni alimami wulila kata duruna ma konna ko subhanal na masage ko be ka wuli anofe o pasiga ba soro ko anyinana fatiha la ka arakan dola so salabun taymiyan muhammad ibn salim taymiyan rahimahullah do ke ba to ko harin na ya soro o de kera harin na fatiha de ko aka arakan dola almami de nyinana eminye almami ya aka arakan salli anana asigraye salamu bila salamu bila nofe ni emi dankanya tibolo ko salli dafara ni e wulila nofe basitika me togo site mo dankanya ala ko salli dafara ite wulide ko arakan dola tanke dankanya be bolo ko salli dafara ite wuli ni wulila dro ka salli ciyana e sigilende beto dankanate min bolo no wulila almami no fente wulu sallila parce que dankanate wulu bolo salli dafalila wulu fana sikara de filila ro comme almami filla chogomi nyo o duru ke cide nyana salli madafade sebo fana nyana salli madafade parce que cide nye sarale kerade wa hawdo be saka jigi cide ka wulu ta kalama oni e kalmami te kelenye salli dafale duru ye da fora cide nya ko yala haru ye cide nyin ka ya chogomi ani an ta tuke we ci de ni ga ko do far la salli ka dewa akwai do ma fara ka de ewa ko ye duru de salli ci de ne bada sujudu ke ci de ta tunta do de bo se bo bolo ni ci de ne femmi ke ba sor wa do jigira ka do fara salli ka wulila no fe parce que salamu ko fe ko do de far la salli ka ube mundo ko fe ma fara salli ka de e ko wa ye duru de salli donc oni eta te kelenya ni almami kon wulla kata duruna ma jama ba fo subhanallahi de na sagira fule na ma sagi dankaniya be mum bolo ko salli da faraw sigilen kato ni dankanate mum bolo no wulila no fe fente wulu sallila
bon ko an balimamuso dɔ ko ni ciden ko ni mɔgɔ min ye muso min ye farafɛn ka yɛrɛ la ka na misiri kɔnɔ ko a ka sali masaha ka janaba kɔ ne ma hadisa ye o cogo la ciden ko dɔrɔn ko ni mɔgɔ min ye farafɛn k'i yɛrɛ la muso i kana seereya ka faran ka safo yɔrɔ la i kana na misiri la ka farafɛn kasa in to i la hadisa dɔw la ciden ko ni mɔgɔ min ye farafɛn k'i yɛrɛ la ko i bɛna misiri la taa ko ka bɔ yɛrɛ la a ko i ka farafin de ko mais a m'a fɔ i ka janaba yɛrɛ kɔ dɛ a tɛ komi janaba kɔ a ko i ka farafin de ko ka bɔ yɛrɛ la n'a bɛ farikolo bɛɛ de la fɔ ka bɔ i ka farikolo la ni farafin t'i farikolo yɔrɔ bɛɛ la farafin bɛ yɔrɔ min i bɛ o yɔrɔ in de kɔ a tɛ komi janaba kɔli hadisa wɛrɛ nana ciden ko muso o muso n'a ye farafin kɛ a yɛrɛ la ka na tɛmɛ cɛ jamakulu sigilen na fahiya janiyatu janiya o jɛnɛya sugu n y'a faranfasiya aw ye jɛnɛya sugu min don maana i bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw ɲɛw bila jɛnɛya la parce que n y'a bɛ jɛnɛya kɛ n y'a ka jɛnɛya ye mun ye ka walimuso lajɛ ni damu ye i bɛ mɔgɔw bila n y'a jɛnɛya de la a kɔrɔ tɛ ko komi e yɛrɛ ye jɛnɛya kɛ ko hadu bɛ bɔ i la ou bien a kɔrɔ tɛ komi a bɛ komi i ye jɛnɛya kɛ i ka taa janaba k'o tɛ dɛ n y'a jɛnɛya i bɛ kɛ sababu ye de mɔgɔw b'i lajɛ de k'u ɲa de bila jɛnɛya la fa i ya jɛnɛya to kore nin de a tɛ komi i ye jɛnɛya ko hadu bɛ bɔ i la a tɛ komi ko ni i ye cɛ jɔɲɔgɔnya i ka taa janaba ko o tɛ a ko i ka farafin de ko ka bɔ i yɛrɛ la dɔrɔn mais a m'a fɔ fana ko sali tiɲɛna bon ko ni futuru sera ni donna misiri la kara kan fula salla bɛ gɛlɛya dɔw ma ciden ka sunna ye min ye ko iza dagala ahadukum almasjida fala yajlisu hatta yusalli rak'atayn ciden ko na dola kelen donna misiri kono i kana siga bara fo i kara kan fula salli don kama ko hari wakati balile munum nana ko ni wakati nuna mɔgɔ tɛ salli misiri fori sentola parce que ale min jawati asbabi sababu bɛ ale la sababu bɛ salli la i b'o o salli in salli wakati barilenw na donc i donna misiri la wakati lasara kɔfɛ o fajiri kɔfɛ do tile bɔ wakati do tile bin wakati do fo i kara kan fula salli sani ka sigi o ye misiri fɔli dɛ o tɛ wakati barilenw na mais maliki ma jahabi de b'a bali ko wakati balilen do i kana salli mais an ko ma jahabiw ka ko maliki yɛrɛ y'o de fɔ a ko إنما أنا بصر والشيء وقتي فأنظروا في رأيي وكل ما وافق الكتاب والسنة فخذوه وكل ما لم يوافق الكتاب والسنة فاتركوه مالك كوكو عليه هذا مدين دي كو عليه بسوا بصر أبي قطو كو عليه ناي حكلنا منوفو كو أنكا كحكلنا وني قرآنني حديث الله جي كنا كحكلنا مني قرآنني حديث ينغونتا أنكو من أنكا بارك نوي naka hakilina ni qur'ana hakilina mini qur'ana ne hadisa ma nyogonta an ka le ka hakilina bila donc abin madigi majabi da ko wakati balilen de do ko ni donna misiri lay kana salli mais kuma sahalen toye ci den ka disa sahalen be akon na dola kilen donna misiri da kana shigi fo kara kan fula salli ati kara kan fula de salli ka sigo de ci den ka sunnai bon ni tile binna salli welela sani farda ka jo كيدين كحديث أبو بكر عبد الله بن مغفل كحديث به صلوا قبل المغرب وفي ثالثة لمن صام كيدين كو أي صلي فتريني سبنا أكوننا يوم من جاء pura kana ke wajibi pura kana ke fardai donc sunna do ni futuri welela sani uka salli jo ibe salli ni donna misiri ko ara kan fula salli ana shika hadisa dobe ako ciden ka sebo ni futuru werela no be nyogonda kata piuma kani arkan fula salli ako ni dunando donna ciden ka misiri kono iba miri de ko futuru salli la futuru ko fara kan fula mo ba ke ko de salli
tanke mo chaman tumbe ni salli wala futur la nu barakan fula salli ni duna min don nan misiri ko ne ba jate min futuru sallirare futuru ko fera kan fula mo ba ke ko de salli donc ni don nan misiri kono sani tile ka bitile bi wakati do ni ba fe ka sigi kan fula salli i kana sigi kan fula salli ni kana sigi ni mara kan fula salli ni sigi na mara kan fula salli ibe se ka do ciden ka risa sosorila na ko fala yajlisu fala tajlisu hatta fala yajlisu hatta yusalli rak'atayn ibara kan fula salli ni futuru welela fana hadisa nano fana ka sani farda ka jo arakan fula salli ani abido hadisa kono bayna kullu adhanayn sala ciden ko salli wala ni salli joli ni nyogon ci nyamara be mo bure ka salli nin kera nyamar kan joli saba ni nana tilema bide sallima wala ni ba fe kasigi arakan fula salli de kana sigi ni marakan fula salli hadisa in koso na dola kelen don nan misiri ko ni kana sigi ni marakan fula salli na ya soro futiri wala fana farda majo hadisan na Abdullah ibn Mukhaffal ka hadisa sallu qabla al-maghrib wa fi salisati liman sa ibe salli futurunye sabanna ciden ko bayna kullu adhanayn sala ako salli wala be ani salli joli nyogon ce sariya do mo ka salli aha mungkin baria bo ko do ko ni aw ka bange baga fatura sisa aw fa fatura aw mo munum be kofe munum be burusula o be se ka kella da yaw bolo sanyelema ka wari do fara nyogon ka kanati ku beta ka fa sarakati bola ko be cogodi o ye bidiya de kiren ko man hadasa fi amrina haja ma laysa minhu fa huwa raddu wa fi riwayati man amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu kiren ko nin dina ne ko kura do ala mi nyamara la cide mi nyamara ka bara be sagima na cogodo la ni mo ye barake ale mi nyamara ni bara mi nye ika bara be sagima donc ka fo sanyelema sarakati bo o ye bidiya de tile saba sarakati bo bidiya tile wolon fula sarakati bo bidiya tile binani sarakati bo bidiya sanyelema sarakati bo nunun be bidiya konew u keli tebe silamia sariyala munun bu uke ambe siranye ikana bila junubu yere de la parce que tire ko iyyakum muhaddasatul umur فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار تيدن كم باوما كوكورا ويا يري كورسوما كوكورا ببدعة بفيلي بتاسما de kono barajite soro nonu na de abe saragati bosugo munun ken ninye a barajite se suma te sunu nafa au kawori uchiana fo ani baraji site boala ni junubute ani junubu ni filibantiya de be boala foite awye ni filibantiya ni junubute ate su fana nafa o kwambal make dobe mawuti akanyi ni kale ni misu biubo ibolo misu sera jakama yala misiw ka jaka benna misi hakke mimma ebe se ku fere ku wori tila fantaw ni nyogon cewa ite se ku fere misi munu ni nunu o donna ko nunu de jakai etate wulu ye tuguni o ye fantaw de taye ibe misi nyere de ta kadi fantaw ma cogo min kadu ye uba ko cogola nuku butila nuku bufaga nuku bufere me e kanu fere etate e kanu fere kana folote misi munu kera jaka e dorobe ulu boku di fantama fantam nyire bu ke chogo mire ubo ke o chogola chaman ba ke abede misi munu jaka benna misi munu ma har ka kariya kulu fana bode ute sode ma
u be prix do jate minulo doro ko tila fantaw no nyogonte hari tese a prix normalement nin be jakka bo baliya fere de mo be siga fere tigala kama ala be fembe kalama donc jakka wajibira misi mun na ibe o bode ka di fantama u yere ba ke chogo me ba ko chogo e tate janko ina fo ko iba fere bon ko ni minan bi bolo iba fere ni ba fere doma pirila wa wori ba fere doma wa wolon flo be chogodi na ya soro iba fere mima wa wolon fula ni minayin ka pirite o masugu kono yorobe abe wa woro de la comme ya do alete sanni fere chogodo iya fere alema wa wolon fula te beye ibina ka wodela ibina ka de ninte tremeri do ninte minando nka fenda kan ka fera ma ibina ka wala minan be prix minna koni wa woro do fambe mina indone ne do wa woro de ndom baganyuma don nana mbato ye wa duru basite nina mbato ye wa nani basito nina ni dom bagami yere nana terekero mbata kadima fu fembila wala ni minan prix yorobe wa woro de do ibadi mogo be ma wa woro de men nin nana dom bagado nyato e ma wa duru basito law men minen piri ye wa woro de nin nana e ma kwate sanni fere chogodo itara ke wa wolon fulay ibinna ka utebe bon comme mogo be se istikhara do ke ko ka istikhara do akelin ko fe be do ko ina ko abenya ko fe abetinya ko do fana be istikhara ibite istikhara ki be do ala benya ibolo o ciden ka kuma utewuli na ya soro istikhara minke istikhara jabu togo yede ni istikhara ni be do ko min istikhara ke ni ika do minana ika hera bo koina alaba kuraji dima de ka bo ashirafe abeke ni koyin fana ika hera tala alaba bo ibolo me do be istikara ke hari ni ala yakuna mo nyumo fana hakilina nyini don ke ba nyumo ani mo mo be koyin yedo shekul sala bo nteme ko ni yen nunu fula fara nyogonka e istikara ke o be do ko sugu minna mo mo ba nyedo fana mo nyumo ko hakilina nyini akacha ni mogo do be istikhara ke iba soro istikhara chogola ala yere ko ingele ya ka yira la kana do ko ina ka koin cinya bolo ka koin tarda tinsi ka ke chogomi e yere bi minda ka jakwa ke ka foroshe ke o beta cinya bolo ke parce que ala ko minna donc ni ala ma latiga ka ke ne ka hera tala i ka duwa jabira abisa ka ke fana istikhara min ke fana ka duwa de ma jabi ala fe o de ato do na ko ina cinya na bolo parce que be defa duwawu de do ni duwawu in fana cide nye duwawu fo kon nin ka ka beke ninye doni kaba ko no ma nyana bo ikana e wa defo do cide ka duwawu la ikana defo lo ala ka aya la defo be de la na komina labanci yana o ma bo sagara ina de defo mbe sage kata ede ma tinyana ibolo ni kodo de o ko imbe ede la ala ka aya inte hadisa inte defo be ede la imma ka duwawu ma jabi imma koyin kelen ko fe eye ko do ke koyin kono min ba cinya ibolo ko koy bange ba fula sebi ye ku dola kelen bila kata ube jom bila kata amba fo folo nu fula be sebi ye fula be bila kata hijula ni fula seti ye silame saraye min bila nye folo o ye bade dona na cidema ako man ahsanun nas bi suhbati mo lan kanka nyuman ke jonye kateme beka muka ako chuma man ako abuka ko jiya mo belan kanka nyuma yake jonye kateme beka ciden ko iba ako no boredo ako ipa ako no boredo ako ipa ako no bore ako ifa donc don ke ba ko ni hadisa koso
ani hari aya min nana ka bangebaga fula u be sege min kɛ den na k'a fɔ a ye ba ta kɛ saba ye hamalatuhu ummuhu ala wahana ala wahanihi حملته أمه كرها وورته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا ko ciden fuleka sabayin bo ni aya de la ko bayi ka kono ta geleya ka i jigi do ki jigi geleya ka bo ni jigina fana i denyere ni lama ka kono ta ni ye ani katai bo ashina abebe kalo bi sabayi ba kelende bolo 30 shahara kono hakeye kalo woro shimi hakeye kalo muga ani nani nin be ibi ba kelende bolo donc nin ko saba koso de tide nye hakke saba dama kan nani na ke fatai donc doni ke ba ko ibi ba de bila kata hijula me na jamana be la hala mina ibe yoro mi be mara choko mina ibi fado dina ma fa ni ba bila kata anake ba ma deguye anaki ma deguye kaki ba ma deguye ado adegu yera bese ka bila o koso yere o sababu la fa bila kata hijula puri kana tora ni degu se ibani e yere ma parce que ma famu ni yere yado ni ya lata seni mesare ni nde fode parce que kudo be tora do fitina do sirani kama kudo ye sariya ibo toye donc ni yere ambe mara chogo min ambe balo chogo min na be bado ni e yen min ke ki babila kata hijula kale to fo kata alelta hijula sabate lafiya ite lafiya ni yo odo ala kana kunko sei bama donc wi bila kata hijula ni ala no yaki be babila kata sino silame sariya ko ni bade bila nyai ni dina famura bon ni jumara mite ka babila e yere teba e yere beta hiju ki bano fe ni jumara mite kata babila bata bina ibe fa bila kata hijula ni jumara mite ni ba beta hijula kana hijuma wajibi ya baka ifa bila kata hijula bon ko muso do de do a furulen tumbe chema che banna ko kofe muso furula che warema che min banna ka che min banna ko a che tila wakati ko tanke muso furuna a sente chiya la ninte chiya e ka fo chogore la minte ni nyede mais ninde do tanke a che folo fatura ka to che furu de la na ya rasulu che fatura ka to che furula che kan na folo matila fo ale furula che warela akan ni yorobe che folo min fatura akan ni yoroba chiela furu inte akan ni yoro imbi ka bonni chiela ube ni chogo were do ka bange mo goye istighara injabu ateye sogola ibe ala delile dronti ala nin koy ninka hera balaika no yanye kanyana bonye ninka hera talaika koy nyelema ka bombolo kimbo ala nika hera be koy na alaba kuraji dima ani alaba latige koy mbeke chogomi nika hera talala ba boybolo istikhara kure ninde ate komi koy be sogo kaye kote subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. بسم الله الرحمن الرحيم.